L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke okeni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai Ambe anfleba ni alameba bela jele fo amara e yana ko ke ba sera ke ba maso ko ba ko ba degede aha nabta abta ne re kumbe teliga kolokolo flika ulara na amna école ta ko kuma fo ko gouvernement ko école ta le 1er octobre ko beka o bonya ndaro ni ministre wila ka yala kare kono de parce que on ministre be décision ta ko tout ka bureau de kono mo site bo ka ta la ja ali capi directeur to ta la ja no asro abeka la batu yala ma yala la folowa namboray Sénégal ministre me Sénégal ko na lebe furo kono na la ja la yoro chamana degun kele min foray santo la mo baba ko jimana sisa ko jitara ni furo de ko furo lu fasa jaledo lu jima sika tanu lu chamai uyulu laje baram me sika sigi senga ana okuma la me ministre da
ka fo jigine ale dɛmɛ ta ka don sɔrɔsiw ma minnu denw fatula sɔrɔsiw ka ɲɔgɔn dɛmɛ so min bɛ yen sa n'o ye direction service social de l'armée u ye sakiw ni kayew ni bigiw kɔni caman baden don olu ma an na o fana ɲɛfɔ gouvernement ni UNICEF maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ bafula bɛ mara la sanji kɔlɔlɔ olu leno ka se olu ma Coupe d'Afrique e ko maaw ti ɲɔgɔn na de Guinée équatoriale ale ni Togo tun bɛ ɲɔgɔn na o banna 2-2 la Niger fana bɔra sisan ka Ghana ka bi ji bɔ o banna 1-1 na anw yɛrɛ b'a la sini Burkina fana b'a la sini nka o ta bɛ taa anw fɛ yan ni min bɔra nin bɛɛ lajɛlen na an na o da aw tulo kan. Ayiwa an ka jamana kɔnɔ n'i ye faama ye a ma nɔgɔn dɛ faama ka foyi tɛ tɛmɛ maa kan ko o tɛ dɔ fɔ a la nin waati laban in na an yɛrɛ terikɛ ni o ye ministre d'État ministre porte-parole du gouvernement ministre de l'administration territoriale n'an b'a wele ko je le répète maaw bɛ ka fɛn caman fɔ dɛ n'u y'a ye u b'a fɔ k'a fasara n'u y'a ye u b'a fɔ k'a man kɛnɛ a masɔnnamaw k'a ma ko kɛnɛya kɔni ni Ala y'o di jɔw ma kelen o kalifalen don a la bana kɔni t'a la nka a kɛlen don ka mun kɛ a y'i yɛrɛ di sport de ma farikolo ɲɛnajɛ ka physique ni fɛnw kɛ ani ka bɔ ne ka parti la PPVM parti du ventre et de la marmite a bɔr'o la pewu a ye dɔ bɔ dumuni na donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an terikɛ monsieur le ministre d'État a ka kɛnɛ ko kɛnɛya bana kɔni tɛ sabula a yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ i b'a dɔn farisogotigiw degun caman de b'u kan mais mɔgɔw t'a dɔn o tɛ kuma quoi ni farisogo bɛ mɔgɔ minnu na u ka degun ka ca a sɔmin'a ma de parce que ni i yɛrɛ to i farikolo bolo a bɛ senkuruba dimiw bila i la a bɛ fɛnw bila i la n'o tɛ foyi t'a la a ka kɛnɛ a ni na kaki an bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que a kuma bɛ ka munumunu n'i ye mɔgɔ cɛ aw ka cɛ mun de b'a la an ko nka aw kɔni ɲɛ b'a jɔlen n'a sen kan a bɛ munumunu na fan bɛɛ fɛ fosse dingɛw kɔnɔna na biométrie surveilli la digitalisation surveilli la ɲɛgɛn bɔw ni dingɛko ni maa minnu bɛ yen n'u ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko la nin bɛɛ wulikajɔ t'ale ye wa yɔrɔ ni farisogo kɔni ka girin kan i tɛna se k'o kɛ a yɛrɛ de y'a ye k'a dɔn k'a fɔ n kana n yɛrɛ to dumuni bolo n kana n yɛrɛ to fɛn bolo ka n yɛrɛ labɛn ka ɲɛ sɔrɔdasikɛ kɔni n ka ye fulaw ɲɔgɔn ko de la a man ka kɛ bamanankɛ ko ale ye min da ye daba dɔrɔn ye donc an b'o fɔ mɔgɔw ye foyi tɛ ministre d'État la a ka kɛnɛ a ni na a bɛ Ala tanu a bɛ Ala barikada nka a yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ a ka hakili to a yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo kan ne yɛrɛ bɛna a ladege o bon sini a kana n prévoir daraka la quoi tɛgɛ fana keba ka kuma ni ye nin kɛ kɔngɔ b'i fa ya keba mɛ ni nin sugu bɛ kɛ ni fana y'a accompagnement sɔrɔ a dumunikɛ heure ɲɛnamaw sɔrɔ i bɛ se k'a kɛ o mɛ fandanfɛn de ti nin fɛn ninnu ye minɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma ni mun ye an donkan ye an bɛ taa sinikaw fɛ yen président ale ko maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔ kan n'i bɛ fɛ ka na i ka na nka min b'a la keba an ka jan an ka simi lamɛn. maliyɛn dɔ nana transition dɔ tɛna ka na ko projet bɔ ka bolo fɛn bɛɛ n ko mon frère an b'o de kɔ mun kɔni bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna fo n'a taa jamana kan ni jamana tɛna ko don n kɔni tɛna jamanadenw minɛ ka d'i ma n tɛna jamana minɛ ka d'i ma mais ni jamanadenw ka yɛrɛ b'a la ne tɛna wari min la mɔgɔ wɛrɛ tɛna wari min la najɛ baara kɛ mais hali sini an b'a ye hali sini an b'a ye tandis que dɔw mana an var olu ye baara kɛ bibi na usine jɔ ye fɛnw kɛ b'an b'olu dɛmɛ don parce que maliyɛnw de don an b'u dɛmɛ olu mana o dilan maliyɛnw de bɛna baara k'a kɔnɔ
mɔgɔ kelen b'a sɔrɔ du kelen b'a kɔfɛ du wɛrɛ b'o kɔfɛ du wɛrɛ b'o kɔfɛ o de bɛ jamana yiriwa o donc a kana siro la an kɔni tɛ yiriwula mɔgɔ nɔfɛ an tɛ sɔrɔ fana mɔgɔ la ni mɔgɔ b'a minɛ a ye n'a fɔ an na a ye n'a ka baara kɛ mɛ a ka kɛ jɛlenya kɔrɔ mɛ a k'i bɛ jamana tɔrɔmi o kuma t'a la dɛ o kuma t'a la donc ni nana a fɛɛrɛw bɛ yen i bɛ tɛmɛ sira fɛ jɛlenya la mɔgɔ si tɛna wari min la mɔgɔw ma ko ka kɔrɔ dɛ mais sisan kɔni fana t'a kalama o fana bɛ se ka kɛ parce que mɔgɔw bɛ ko dogo ɲɔgɔn na mais n'an bɔra kalama o tɛ kɛ et parce que e k'i ka musaka don a la o i y'a sɛgɛn de kɛ bon n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ jamanadenw fana don dɔw y'a fɔ ne na ko don dɔ la k'u fana u bɛ taa dɔ dilan Mali la parce que ko maliyɛn caman n t'a dugu tɔgɔ fɔ pour que kana fɛn ko maliyɛn caman ka tugu fɔra ko dugu la o dugu la den dɔ ko non ko ça c'est trop ale wari b'ale kunna komi ale ka o tɛ l'ale ta ye k'ale bɛna dɔ jɔ Mali la pour que maliyɛnw ka dɔ bɔ déplacement b'a la donc nalen sisan u ye mun fɔ ko pourcentage cɛ ko non ko ne bɛ wari d'i ma n b'a d'i ma fu mais pourcentage n fɛ ka aide k'i ka jamana de a k'a ka sara ko n'a ma sara k'a tɛ tɛmɛ a bolo kelen fila tɛ wala cɛ seginna a taara ka so o i bɛ ɲɛfɔ cogo di mɔgɔ kelen ka ko jamana kunturu bon o de banna sisan fana y'a dɔgɔya dɛ n'an t'a kalama dɛ voilà mais n'a nana fɔ an ka vérifier ko tiɲɛ don a b'a ye ni fɛn bɔra ni fɛn tɛ bɔ a la donc secteur privé sira bilalen dɔ ye mais a ka kɛ tiɲɛ kan dɔrɔn parce que kɔni ka problème bɛ jamanadenw ni jamana de ni kɔni ko i b'u kɛlɛ a kɔni an b'i kɛlɛ fura t'o la an ma ɲɛ tugu yɛrɛ k'i kɛlɛ an t'a ɲɛ faamuya i tɛ se jamanadenw ma i tɛ se jamana ma problème t'a la an bɛ bɛn mais ni bilalo ko don o don an dibila min la an mini k'i ye donc k'a fɔ a kana sira minnu bɛ yan aw minnu bɛ sini yan aw de bɛ sini secteur dɔn non n'an bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an bɛ se k'o fɛɛrɛ sigi sen kan mun b'a to au moins commerce yala tout en fait sisan baara ka nɔgɔ sisan komi o de ko k'a kɛ niveau stratégique ye an bɛ a ka laɲini mun nin ye an bɛ se ka baara kɛ mun kan an b'o baara k'o kan ni mun fana tɛ bɛn an b'a fɔ ko bon vraiment a ye jɛ nin ko nin tɛ bɛn voilà mais mun ɲini a fɛ yan sariya a y'a bato mais mun fɔra nin ye o ye o ka ɲi k'a fɔ ko yan maliyɛn donnen don ni laadiriya ni baara ye o bɛ ko bɛɛ nɔgɔya an bolo. An bɛ segin ka na Bamako n'an bɔra sini nka Kebani yɔrɔ in na président ka kuma fɔcogo a ɲɛna ni maa min bɛ fɛ ka na baara kɛ faso la i ka na nka an b'a fɔ président ye a ka yɔrɔ yira maaw bɛ taa n'u ka yɔrɔ ye fɛn ye yɔrɔ min k'a sɔrɔ mɔgɔ ma anw ɲɔgɔnnaw ma taa u kunbɛn k'a fɔ ko pourcentage parce que problème ye mun ye n'i yɛrɛ nana yɛrɛ fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka investissement kɛ i bɛ taa ministre so minnu na i bɛ don da minnu fɔlɔ fɛ olu yɛrɛ de b'i kunbɛn ka fɛnw f'i ɲɛna ATT tile la yan ministre dɔ banna a ka technicien bolo est-ce que b'a dɔn ko u y'o ministre bɛnbɛnbɛn kɛ k'a bɔ gouvernement na parce que u kun kan ka taa usine dɔ de sigi n t'a dɔn ko sanu mun yɛrɛ ciment bɔ usine baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ye calcul de kɛ ka jate kɛ ka fɛn dɔ fɔ cɛ ɲɛna ko n'a m'o di k'a ni ministre tɛ ɲɔgɔn ye donc pour que o bɛɛ ka bɔ a la président ka yɔrɔ dɔ fɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'aw nana a y'aw si nin baarakɛyɔrɔ in na ou bien a y'aw si nin yɔrɔ in na ne yɛrɛ bɛ se ka bɔ a kalama ale yɛrɛ bɛ se ka bɔ a kalama cogo min o fɛɛrɛ fana ka sigi parce que mɔgɔw bɛ na mun bɛ kɛ i bɛ na n'i nana n'a sɔrɔ sisan i bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ sport domaine na i bɛ taa direction de sport la i bɛ b'o la o b'i bila ka na ministre ka secrétaire général fɛ yen o b'i bila ka taa ka conseil fɛ yen conseil yanni ka don ministre kan i bɛ tibi taba min kɛ o yɛrɛ bɛ ko bɛɛ nɛgɛ bɔ i la i t'a dɔn ko Mali faama yeli ka gɛlɛn f'i mago ka s'u ma bon e bɛ na e nana fɛɛrɛw ni fɛnw b'e bolo e bɛ fɛ o ka sigi sen kan e ka fɛn bɛɛ b'i bolo nka olu minnu bɛ e nɔfɛ ani e yɛrɛ ka i kɛlen don ka mɔgɔ minnu bila ɲɛ k'u ka se ka daw yɛlɛ i ye olu ka dunta ni ninnu bɛna taa u nata dayɛlɛli min kɛ franchement président k'a lajɛ pour que a ko ka nɔgɔya a ka teliya nin yɔrɔ in nin bɛ anw bolo ni mɔgɔ min bɛna n'i ka projet a bɛ lajɛ président b'a lajɛ dɔgɔkun kɔnɔ n'i nana n'i ye i ka projet bila dɔgɔkun kelen kɔnɔ président b'a di mɔgɔw ma o b'a lajɛ i fana b'i muɲu le temps président fana k'a lajɛ n'a y'a lajɛ n'a bɛ se ka kɛ cogo min na a bɛ bilasira n'o tɛ n'a tora anw ma ko ne y'aw ka si tɛ ɲɛ ne ja bɛ tigɛ de hey jamana in ma nɔgɔn dɛ k'i kɛ waribatigi ye kɔ kan
k'i ka nafolo cɛ ka na n'a ye yan wala u b'i lakari a ma fɔ sa ko fo n'ale ma bɔ a kalama ko n'a bɔra a kalama a bɔtɔ a kalama in dɛ o de ye problème ye parce que ko in ye association mafia sugu dɔ de sigilen ye non i t'a ye o e b'a ye tuma o b'a sɔrɔ cɛ ka wari bɛɛ dunna donc sisan président de b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fana an kɔni b'a fɔ yan n'a sera k'o kɛ bon minnu bɛ kɔ kan o don bɔlen sini n ko nin aw nana a y'aw ɲɛsin nin baarakɛyɔrɔ in na ou bien a y'aw ɲɛsin nin yɔrɔ in na a k'a bila a ka dɔgɔkun 2 jan yanni n yɛrɛ k'a ye ɲɛna n'a bɛ se ka kɛ an b'an sigi an bɛ kuma min bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ n'o tɛ maliyɛn baden de y'a fɔ an ɲɛna ko président ka kuma ɲɛna koyi ko nka k'u tɛna se ka donda de sɔrɔ donda de tɛ yen problème ye donda ko de ye mɔgɔ joli nana yan hali an ka ba in filɛ nin ba joli b'a fan 2 bɛɛ ba kɔfɛ ni ba ɲɛ 2 bɛɛ a dawolo lajɛ japonɛw nana f'u bɛ kasi mais mun fɔr'u ye n k'u ka wari bɛɛ taara intermédiaire la yanni u ni ministre ka ɲɔgɔn ye jamana in kun sigilen n'o de kan anw fana b'a la ko ka secteur privé fana dɛmɛ secteur privé in fana olu fana ka wari bɛ bɔ yɔrɔ min na f'an k'o fana dɔn han a caman ka wari ye kɔkanmɔgɔw ta yɛrɛ n'olu ko ko ka min kɛ o de la vie chère bɛ k'an fɛ yan koyi a ye sukaro tigɛ a ye kɔgɔ tigɛ a ye tulu tigɛ a ye nin tigɛ président a kuma fɔ kunun tiɲɛ de don nunjuru bɛ minnu bolo i bɛ se ka ban olu bolo wa i tɛ se ka ban o bolo n'an bɔra yen ko ni ala sɔnna a ma octobre kalo tile fɔlɔ o ye kalanta ye an ka jamana kɔnɔ min ye dugumakalanw denmisɛnninw ni minnu bɛ fo ka taa se 9e année ma ani jardin d'enfants ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa Mali kɔnɔna na 1er octobre minisiriso min bɛ kalanko kunna ale ye communiqué kɛ min ye studio tamani maaw ye olu ye hakili jagabɔ kɛ baara in kan o de la u ye kuma di maa min ma n'o ye Abdul Kasum Ture ye ekɔliso minnu sigilen don n'olu ye kɛnyɛrɛye taw ye an ka jamana kɔnɔ n'u lakodɔnnen don olu ka ɲɛmaa ye ale ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ko in diyara ale ye kosɛbɛ a k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka to 1er octobre la gouvernement ye date min sigi sen kan k'o ye ko ɲumanba ye ko wa ko kɛnyɛrɛye kalanso ni e y'i sama ka bɔ o kɔnɔ ka taa ko wɛrɛ kɛ gouvernement ka date kɔfɛ i ni olu tɛ ɲɔgɔn fɛ bi aw tɛ ɲɔgɔn fɛ sini nka k'u b'a ɲini gouvernement fɛ ɲɛnawoloma kana kɛ baara in na o fana ye tiɲɛ ye a b'a kalama k'a fɔ ko ɲɛnawoloma problème ba yɛrɛ ye min ye fɛn bɛ école privée ninnu dɔw kɔfɛ a ka jugu koyi tigi wɛrɛw b'u la o a b'a kalama ko commune 6 maire ale ma décision ta yan ko n'i y'i den tɔgɔ sɛbɛn école la k'i tɛ taa tɔgɔ sɛbɛn kura ye yan Bamako gouverneur y'a décision wuli ka bɔ yen décision min taara ko n'i den tɔgɔ sɛbɛn école la commune 6 la siɲɛ kelen ka ban k'o bɛ wasa kɛ k'i tɛ taa tɔgɔ sɛbɛn san o san Bamako gouverneur ye papier bɔ k'o kɔ kari awɔ donc c'est pourquoi an b'a fɔ ministre fana ɲɛna sariya tali tɛ problème anw fɛ yen koyi a lawaleyali ani maa minnu b'i bolo académie bɛ ministre bolo CAPu b'a bolo olu directeur bɛ mun kɛ école minnu bɛ yen bi ni olu ta talen don est-ce que école u ni ninnu tɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa parce que ne bɛ se k'an sigi k'a fɔ ko bon ko a y'a jija mɔgɔ si kana gɛrɛ an ka kogo la ni ne yɛrɛ tɛ bɔ k'an kun da kogo la k'a lajɛ dun ne b'o dɔn cogo di fo ne ka to k'a lajɛ n ka bɔ n ka jateminɛ kɛ ni n ye min ye n ka ɲininkali k'a ko la o de ye an ka problème ye décision in kɔni école somɔgɔw fana ko a diyar'u ye kosɛbɛ min ye Jugamadi Sisoko ye ni ale ye fédération nationale des parents d'élèves ye a ko nin kun kan ka kɛ ten sa wa olu yɛrɛ b'a ɲini min ye octobre kalo tile fɔlɔ in ye a ka labato Mali fan 14 fɛ bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa kalanso tali bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kalantaw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a lajɛ kɛ minnu yɛrɛ b'a la ko u b'u ka école dayɛlɛ k'a ta k'a fɛ n ko ni faso taw de bɛ tila ka bac ni DEF kɛ ɲɔgɔn fɛ o dayɛlɛli joona o nafaba yɔrɔ bɛ min nka dɔw dayɛlɛ la dɛ an k'o fɔ ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale ni CMDT PDG olu ye wulikajɔ kɛ nin waati laban ninnu na ka t'u ɲɛda forow kan an ka jamana marabolo caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko sɛnɛ kɔni tiɲɛ na sɛnɛfɛnw caman kɔni kun bɔra yɔrɔw la nka min man ka dogo o ye k'a fɔ ko sanji fana y'i wasa don yɔrɔ caman na dɛ
tiɲɛni fana kɛra o kimɛliw bɛ sen na u kɔni taara yɔrɔ o yɔrɔ sɛnɛfɛnw mun kun sera ka bɔ yɔrɔ min olu ɲɛna ye min ye nin waati laban in yɛrɛ la ko loko bɛ ka se ka wuli ka jɔ ka an fɛ yan kosɛbɛ dafɛ jamanaw bɛ fɛn caman sɛnɛ olu bɛ ka ɲɛ an fɛ yan nka min ye an ka balo girimanba ninnu ye malo ɲɔ kaba ani tiga ni fɛn tɔw ko yɔrɔ caman kɔni na sanji ye tiɲɛni don olu la dɛ donc fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ minisiri kɔni ye kimɛli baara kɛ a na tila ka na kɔmasegi kɛ jamana ɲɛmaaw ye u ka se k'a dɔn ko baara min bɛ sen na an bɛ taa Bafulabe kaw fɛ yen Bafulabe Usubijaɲa mara la min ye UNICEF ni Mali gouvernement ye olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko hukumu kɔnɔna na Fili Jalo ale ye min fɔ o la an ka jɛ ka o lajɛ. Sanba min nana utikalo tile 18 san 2024 Bafulabe cercle kɔnɔ kɛra sababu ye ka dankari maa caman n'u bolominɛnw na hali n'a sɔrɔ maa nima t'a la maa caman kɔni olu ka sumanw tiɲɛna ka taa se u siyɔrɔw ma o de kama sibirido min bɛnna septembre kalo tile 7 ma san 2024 jamana marabaa jɛkulu ani a dɛmɛba UNICEF olu ye dɛmɛ bere ta k'i kunda Bafulabe cercle kan wa u bisimilara Selenke dugutigi ani Bafulabe yɛrɛmarakafo ɲɛma Kande Dugure ni ka se développement social et de l'économie solidaire bolofara bɛ Bafulabe ni ka taa se Bafulabe préfet ka dankan fɔlɔ ma o kɛra sababu ye ka mission nationale ani régional bisimila Selenke n'u ka donbolow ye Kande Dugure ale ye Bafulabe yɛrɛmarakafo ɲɛma ye ale b'a ɲɛfɔ an ye ci sera ma ko an ka service ɲɛmaaw ko UNICEF y'u dɛmɛ ka fɛn dɔw sɔrɔ o ka na o di Selenke ani Gurundapɛ ma an ka commune kɔnɔ dɔw wɛrɛw taw b'a la dɛ mais n bɛ kuma an ka commune ta kan n'o ye Gurundapɛ ani Selenke n y'a fɔ cogo min ɲɔ tɔni 2 sanke balo tɛgɛko minɛnw musow ka seniya minɛn dɔw siyo jita palanw jipotiw ayiwa ani minɛn caman minɛn misɛnman caman wa n bi aw ladɔnniya k'a fɔ ni dɛmɛ in ma da Bafulabe commune kelen na wa a ma da Selenke kelen o dɛmɛ kelen o taara kɛ Gurundapɛ o bɛ Bafulabe commune fɛ fo ka taa se Mayina commune na kɛrɛnkɛrɛnyala Nema olu garijɛgɛ donna dɛmɛ in na wa seere dɔw y'a sɛmɛntiya n ye ko Usubijaɲa cercle fana na ko dɛmɛ in sera yen fana wa seere dɔw y'a sɛmɛntiya n ye nɛgɛjuru sira fɛ olu minnu ni ji ye kasara s'u ma k'a fɔ ko jamana ka ni dɛmɛ in a n'a ka baɲumankɛtɔ UNICEF k'a ye olu sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya kosɛbɛ wa a y'u jigi sigi jamanadenya la kabini Bafulabe Jani.ml tɔgɔ la Fili Jalo. Fo k'i waleɲumdɔn an bɛ segin ka na Bamakɔ yan min ye sɔrɔdasiw ye sa olu ka so min bɛ yen n'o sigilen don service social kama ɲɔgɔn dɛmɛ sɔrɔdasi kunda o direction ba ale kafo jiginɛw o ɲɛma o bisimila u tɛgɛ falen o de nana minɛn na minɛn bɛ taa se fo sefa wari miliyɔn 30 ma falatɔ minnu bɛ yen yatimɛ minnu bɛ yen muso minnu bɛ yen n'olu cɛw sara kɛlɛdaw la ka taa se finitigi tɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu binna kɛlɛkɛyɔrɔw la u kɔni nana sa ka na ni minɛnw ye ka na di olu ma n'o ye kalanden minɛnw ye denmisɛnnin ninnu kɔni caman b'a den u n'u somɔgɔw nana ko nin kɔni nin ye tare ye koyi ko ka foli ta ka ɲɛsin nin waati na sa kafo jiginɛw ma u ye nin waleya min kɛ nin ye kafo jiginɛ ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye koyi nin y'a san 8 ye san o san ekɔli ta mana surunya ta ale bɛ minɛnw ta ka di nin falatɔ ninnu ma ni yatimɛ ninnu ma yaasa cogoya min na u fana bɛ se ka kalanta kɛ ni kalanta minɛn ɲumanw ye sakiw ni bikiw ni kayew ka taa fara da dumunifɛnw ma olu bɛɛ lajɛlen dira u ma nin kɛnɛ in kan ye min ye bonyamasegi ye o kɛra service social yɛrɛ ɲɛmaaba fɛ ka ɲɛsin kafo jiginɛ ma kafo jiginɛ maaw fana y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni olu na to nin waleya in na koyi sabula min ye denmisɛnninw ye olu ye jamana siniɲɛsigi ye o ye bɛɛ lajɛlen ta ye sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu fana tun bɛ u ye foli kɛ ka ɲɛsin kafo jiginɛ a maaw ma Togokaw fɛ yen Togo jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko ɲinan kalanta in na min ye téléphone portable ye ko o kɔni k'o ti don olu ka kalanso si kɔnɔna na wa fana kalanden o kalanden ni téléphone b'i bolo sɛbɛnw bɛ sɛbɛnw na fɛnw bɛ fɛn na n'o olu yera i ka bɔlɔlɔ sira fɛ i na nɔ minɛ min ye Togo jamana ɲɛmaaw ye
u ye bataki in bɔ k'a ci ekɔliden somaw bɛɛ lajɛlen ma k'a ci kalandenw bɛɛ lajɛlen ma wa k'o fana tɛmɛnen fana kɔfɛ kalandenw bɛ fini donni minnu kɛ fini minnu ye fini surumanw ye kuma tɛ musolakaw ko olu bɛɛ lajɛlen na lajɛ kunkolow pɛn cogo kalan bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen ko jamanakuntigi ko ka o fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa kalanta min bɛna na kɛ ɲinan majɛ kana ye kow la denmisɛnninw ka se ka kalan ko sabula kalan baliya a jubaju ye min ye nin waati in na ko denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen yɛlɛlen no téléphone portable kan k'u ka kayew k'olu ni bigiw ni sakiw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen fili u kɔ n'u sera so ka ban ko kɔni u bɛ taa téléphone ni sobagiri fɔlɔ k'u tun bɛ télé de minɛ maaw la bi ko téléphone ale ni portable n'o ye portable ye o de kɔni bɛ u bolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye togokaw ye olu ko ko u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ o ko la ɲinan kalanta in na a kɔni na kɔn olu fɛ yen sariya so min bɛ benenkaw fɛ yen ale ye nɔminɛli kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɔni tun ye activiste dɔ n'o ye benenka ye n'o ye togoka ye olu tun ye o tɛgɛ ta maa caman tun bɛ yen o tun bɔra k'u bɛna na kamalen ale minɛ minɛli o ma se ka ɲɛ sɔrɔ min kɛ min ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen sa n'olu ye waleya kɛ sa kiiri tigilamaw kɔni de wulila olu nɔfɛ ka mandat d'arrêt da o kan ka tila k'u ka kiiriw kɛ u y'a yira sa k'a fɔ min ye kamalen ye k'a da ka farin dɛ k'a ka jugu Patrice Talon ma yɛrɛ de ni ye a nɔ maa minnu tun b'a fɛ k'a minɛ olu kɔni ka kiiri kɛra faso yɛrɛ ka cakɛda maa kelen tun b'a la ko u y'o labila nka tɔ fila ninnu kɔni u y'olu datugu Ethiopie ko a bɛ kangarida kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa o maa n'o b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka na ale ka jamana kana bin a kan u ka premier ministre ko k'a b'a fɔ maaw ye fɛn o fɛn kɛlen don k'a bila i kunkolo kɔnɔ ko i bɛna bin olu kan k'i ka miiri siɲɛ caman yanni ka bin u kan dɛ min ye Abiy Ahmed ye a ko ale bɔtɔ filɛ sini nin ye a y'a kɔngɔ fa dɛ k'a taara minɛ yɛrɛ de ɲini wa min ye dafɛ jamanaw ye k'a bɛ kangari daw ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye Somali ye ale ni Egypte n'o ka surun u la k'olu tun b'a fɛ k'u fari filɛ Ethiopie la nin waati nata ninnu na Egyptekaw kɔni k'olu yɛrɛ kun labɛnnen don ka sɔrɔdasi dɔw bila ka taga Somalikaw fɛ yen yaasa min ye olu bɛ se ka taa olu dɛmɛ cogo min na ko sabula nin waati laban in na bɛnkan sɛbɛn dɔ kun signera Sudankaw Somalikaw fɛ yen o bɛ se ka na ni bɛn ale ye cogo min Algérie maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ k'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ko ale de gagnera tuguni kalata tɛmɛnen in na min ye Tebboune ye ko maa si m'a dangoyi a segira ka kɛ jamanakuntigi ye san 5 Abdel Aziz Bouteflika bɔlen kɔfɛ Birisa Ɲamiw tɛmɛnen min ye Abdelmadjid Tebboune ye ko ale de kɔni a nana ko ye 100 saradala 90 ani 5 a y'o sɔrɔ a fana ni maa fila dɔrɔn de tun bɛ ɲɔgɔn na o saba de kun don opposant in wo minɛ k'o bila kaso la Fati Jires y'ale minɛ k'a bila kaso la donc ko ale kelen de gagnera n'an segira ka na so Jeux olympiques ko dunko juguya ni yurugu min kɛra Jeux olympiques la Mali la ko a sɛbɛn mina na taa vérificateur général fɛ yen vérificateur général a na kɛ dɔ taara magwanga ale fɛ yen k'a yira k'a fɔ ko Jeux olympiques tɛmɛnen in na maa dɔw taara k'a sɔrɔ olu tɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla ye dɔw taara olu fana ma se ka baara kɛ min ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw yɛrɛ olu ma bila u ka hakɛw kɔnɔna na musaka minnu bɛ fɔ kɔrɔlen n'o bɛ d'u ma o ma di olu ma wari caman baden k'o ye sira wɛrɛ ta wa fo ka taa se bi ma minisiri so min yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna o ma sɛbɛn sɔrɔ fiyewu sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko musaka min dunna a filɛ nin ye an ye nin don billet la an ye nin don farikolo ɲɛnajɛkɛlaw la an ye nin kɛ nin ye an ye nin kɛ nin ye ko min ma sɔrɔ dɛ dɔ de filɛ nin ye ka bɔ u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka taa n'a sɛbɛn yɛrɛ vérificateur fɛ yen yanni minisiri ka audit ka kɛ an tɛna an sigi ka vérificateur lajɛ olu ko CFA wari $360,000 k'o de kɔni kun kan ka d'u ma k'olu ye 180 di olu yɛrɛ ko olu ye 96 olu y'o du k'a tɔ tora 11 ye k'u b'o lasegin trésor la papier lasegintɔ min ye wari d'i ma ɲɛ nin donni na justificatif o de tɛsɛlen don ka ye an n'an sigi ka nin ko in ale lajɛ sisan an bɛ taa Motikaw fɛ yen an b'a yira o la k'a fɔ bi min ye Moti dugu kɔnɔna na ye kuma kelen pe dɔrɔn de tun bɛ yen Barima Bokum ale tɔgɔla dolati kɛnɛ min bɛ Motikaw fɛ yen ale de tun bɛ bi
ministre mbe farikolo ɲɛnajɛ ko kunna n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale ni ministre mbe refondation kunna n'o ye Ibrahim Ikasa ye muso ani du ni denmisɛnninw ka ministre o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara ministre délégué min bɛ réforme na ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ani Burkinakaw ka ministre de la jeunesse emploi u bɛɛ lajɛlen u kunbɛnna Moptikaw fɛ pankurujigi kɛnɛ na général de brigade gouverneur Abbas Kɔkɛ Danbele fɛ Moti maire Moti Mama Falenbaw u ka sɔrɔ k'u kunda san durati kɛnɛ in kan ale min kurumo karili kun kan ka kɛ kɛnɛ ka ye kuma taara kelen Moti maire Moti gouverneur Moti sufinakaw Moti dugutigilakaw Mopti maabaw bɛɛ lajɛlen ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma min ye durati kɛnɛ in yɛrɛ n'o ye Barema Bokum ye ko a ɲɛna kosɛbɛ o de la sa dugudenw u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni kun kan ka na jagoya ka na ministre k'ale fo o de la sa direction régionale min bɛ yen n'o bɛ jɛgɛmɔko kunna olu kun ka tile min bɛ yen n'o a bɛ fɔ ma sa k'u ka tile 38nan ɲɛnajɛw olu maaw fana nana ministre bozow olu bɛɛ lajɛlen nana donsow olu bɛɛ lajɛlen nana fɔli dɔɔni tɛgɛrɛ o de kɔni kɛra ka yɔrɔ in fa tewu kabini fajiri keba ko place kun tɛ yen tuguni a kun kɛra ɲɛna ko a so de bɛ n'ale koyi u kɔni bɔra dɛ baaramakɛ Moti bi o nin dɔrɔn de tun bɛ yen bi ni nin banna dɔrɔn on zone directement so sini u na wuli ka baara kɛ balontan terrain min filɛ nin ye ani Segu ta ani Sikaso ta ani Kayi ta u terrain 4 bɛɛ lajɛlen de jɔra ɲɔgɔn fɛ waati kelen CAN 2002 Alpha Omar Konare ale ka waati la terrain ninnu Coupe d'Afrique kɛra a bɛɛ lajɛlen kelen kɔnɔna na wa sisan Asimi ne nana ye k'a fɔ ko terrain ninnu u tɛ lahal kɛbabɛnkɛ filɛ nin ye a n'a ka minɛnw Albejan ninnu nin ye Moti musow ye ani Moti sifinakaw a ye Moti bɛɛ de tun bɛ Moti stade kɔnɔ bi o yaasa ka se ka taa kɛnɛ in k'ale fifa kebaku ye jama bɔ bi jama min ɲɔgɔnna famana ka bɔ Moti dɛ o de b'a dɔn Motikaw kɔrɔlen jama bɔ ka di olu ye olu n'anw tɛ kelen n'i ye nin kɛ Segu f'i ka kalo 100 k'a kuma ɲɛfɔ la yasa mɔgɔw ka se ka bɔ nka n'Ala sɔnna a ma a tɔ tora Segu de balontan terrain sa o de ma inauguré fɔlɔ n'o banna keba an na taa dɔgɔkun kelen kɛ ka somaw wele k'u ka Ala n'a kɛra kama an kana kɛ bokuru ye Kayi ta jama cayara président yɛrɛ taara Sikaso ta la je le répète tun bɛ Kayi ta la nin ye Moti ta ye bi a tɔ ye anw Segu ta ye an fana bɛna an jɔ an jɔyɔrɔ la keba a tɛ tigɛ an na zen non zen a tɛ tigɛ an na an bɛna na bɔli kɛ pour que bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko Segu fana farikolo ɲɛnajɛ ko a t'an bolo tulonkɛ la wa nin kun ye bi fɔlikɛlaw olu fana tun b'a ko kɛnɛ kan denmisɛnninw n'i ka maabaw minnu bɛ Mopti yɛrɛ kɔnɔna na ani Mali kɔnɔna na olu caman welela ka taa yaasa ka se ka taa kɛnɛ in ɲɛnamaya ministre Fɔnba ministre Ikasa min ye Mariam Mayiga ye ka taa fara Fatumata Diko kan ale ni Burkinabew ka ministre olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ko la sira la sa keba ayiwa ko an ni maa minnu bɛna bɛn n'o ye dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye di Eswatini ko an k'an kɔlɔsi dɛ parce que jamana min don kabi Ala k'u da u ma maa ci fɔlɔ u ka ntulata 7 laban minnu kɛra a 7 laban u ni Guinée Bissau ye ɲɔgɔn sɔrɔ o y'u bugɔ 1-0 Afrique du Sud ye 1-0 k'o la u ni Mozambique ye 0-0 kɛ min ye Botswana ye u n'o fana ye 0-0 kɛ Île Maurice y'u bugɔ 2-1 Angola ye 1-0 k'u la u ni Somalie ye 2-0 kɛ ntulata 7 laban in u y'o mun kɛ nin ye u ni anw de bɛna bɛn a seginna na sini k'an k'o to hakili la an n'u ka ntulata ale senfɛ donc an bɛ dugawu kɛ sa joueurs kɔni tiɲɛna u sera u se waati la u kunbɛra ka ɲɛ u ye terrain lajɛ u ye fɛn bɛɛ lajɛ u y'u reposer u ye dumuni kɛ fɛn o fɛn ni u n'o ka kan o bɛ est-ce que ye premier ko kuma mɛn zen
a bɛɛ de sarala u ye yaasa u ka se ka jaabi ɲuman di an ma Keba balontan in hukumu kɔnɔna na hakili la k'a fɔ an ye jaabi min sɔrɔ bi Niger ale ni Ghana tun bɛ ɲɔgɔn na o balontan taara kɛ Algérikaw fɛ yen min ye o kɛra 1-1 ye balontan yɛrɛ la Ghana tun y'a don ka taa mi-temps na mais balontan batɔ Niger nana ka n'a jibɔ Guinée équatoriale ale fana kun kɛlen don ka Togo ta ngɔnɔ ma 2-1 nka a bɛ taa ban tuma min Togo taara jibɔ ka kɛ 2-2 ye hakili la ka fɔ Sénégal ni Burundi fana kun kan ka jouer n'an y'olu jaabiw sɔrɔ an na olu bɛɛ lajɛlen da maaw tulo kan min ye Coupe d'Afrique KD éliminatoire ye fɔlɔ ale tun bɛ kɛ maaw tun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ka ɲagami ɲɔgɔn na sisan u y'a kɛ zone ye o zone hukumu kɔnɔna na sa Mali ale bɛnna groupe ma sa a bɛ fɔ o ma ko groupe B in Mali b'a la Sierra Leone b'a la Mauritanie b'a la ani Guinée Bissau groupe A kɔnɔna na Sénégal Libéria Guinée ani Gambie min ye balontan ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye éliminatoire ye a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ Sénégalikaw fɛ yen k'a daminɛ octobre kalo tile 20 na ka taa bila an bɛ se ka taa nin na dɛ e m'a fɔ e bɛ taa Libéria anw tɛna taa wɔlɔfɔw fɛ yen zamɛ de da ka gɛlɛn ye olu ta octobre kalo tile 20 ka taa bila novembre kalo tile 3 la a balontan bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Sénégalikaw olu fɛ yen donc o ye kadew ka éliminatoire ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye balontan min bɛ yen sa n'a bɛ fɔ o ma ko coupe an ka bɛn maaya la o fana finali o tanna balontan in kɔni ko a jara kosɛbɛ min ye Ousmane Serif Madani Aidara denkɛ n'u b'a wele ko Badara ale de kɔni ye an ka bɛn maaya la o ɲɛmaaba ye ale ye jɛkulu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ 18 bɛɛ lajɛlen na sa ka balontan bɛɛ lajɛlen kuncɛ k'a ban a yira k'a fɔ sa ko min kɔni ye église mɔgɔw ye olu gagné de koyi est-ce que o kun tɛ ɲɛbila balontan ye a ko la nka kupuba yɛrɛ kɔni k'o taara jɛkulu mun fɛ sa o jɛkulu o ye denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ sigida fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na Keba i ka cɛ tun bɛ yen Mamani Mama ale tun bɛ du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Burukinabew ka maa kɔlenba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Iron Bibi a wulila k'i jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye tuguni dɛ Angleterrekaw fɛ yen nin kalo in tile 7 nɛgɛ min ka girin ni diɲɛ nɛgɛ bɛɛ ye a y'a wuli k'a jɔ n'o o ye kilogaramu 231 ye a y'o wuli k'i jɔ a yɛrɛ ka record k'o baati ka diɲɛ record baati ngilɛ dɔ nana kɔfɛ o ma se ka bɔ a la kumere la Burukina bɛ yen ale fana ye o ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kunnafoniw na kunnafoni minnu dira u ma Amara Nuhu Keyita fɛ Keba Jalo ani ne yɛrɛ an b'a fɔ sa ko n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 8 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛ min mana sɔrɔ ka olu da tulo kan ka dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kolosuma Ala k'an ka jamana basigi si ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala ka sini fajiri kɛ an garisigɛ ye